de bɛ maa fa ni ka sɔrɔ I ma dɔwɛrɛ bila I da maa kunnafolilen a ka wusa ni maa kunna sirilen kunnafoli ni an y'an bolo don an bɛ bɔ ni a ye an ka jamana a bɛ da kun min ka bi a dogolen tɛ maa si la fɛn min ye kunnafoli di sɛbɛn nouvelle libération a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye ala damɛ réseau ka sɔrɔsiw ka an bɛna a ye an ka jamana kɔnɔ arrivée de mercenaires russes au Mali mercenaires o tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ ni u ka baara a bɛnnen don kɛlɛ ma I b'olu ye u bɛ kɛlɛ k'i ye a bɛ I n'a fɔ jamana dɔw la maa dɔw bɛ yen olu fana ka baara a bɛ f'u ma ko a fɔ cogo di ni le chef global ale de bɛ se k'a fɔ an ye n'i ka maa sara a jɛnajɛ ala su kasi u b'a kɛ a bɛ les pleureuses là Cameroun ou Amaro voilà on y a bɛ voilà I b'u wele k'u sara u bɛ n'i ka su kasi a kasi a dusuma kasa ani a jɛnajɛ bɛɛ u b'a bɛɛ kɛ a b'an kɛrɛfɛ dugu dɔw yɛrɛ ale dusukasi min bɛ kɛ u b'a bɛɛ ta Cameroun dɔrɔn il partage tout kɛrɛfɛ dugu dɔw bɛ a bɛ c'est pas voilà mercenaire a fana bɛ I n'a fɔ ten k'i ka kɛlɛ wali kɛlɛ ka kɛ u ta ye I b'a ye k'a fɔ ko Russie jamana kɔnɔ u ka société belebele min bɛ ni a bɛ fɔ a ma ko Wagner fɛn min ye an ka jamana ko ani u bɛ ɲini ka bɛn ko la an ka kɛlɛ u bɛna a kɛ en place la kunnafoni di sɛbɛn nouvelle libération a ye a kuma ta a ko fɛn min ye négociation ko a avancé len don kosɛbɛ ani ni société belebele ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a ta k'a lajɛ ni société belebele ko u bɛ Centrafrique u bɛ Soudan u bɛ jamana wɛrɛw la farafinna a ka diya diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ don min na I ko bi Barkhane ni o ye Faransi kɛlɛcɛw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko u bɛna an ka jamana bila yan'u ka an ka jamana bila fɛɛrɛ ni dabali bɛ ka sigi sen kan joona an ka jamana ɲɛmaaw fɛ cogoya min na Faransi taara wo u ma taa wo a kana dɔn an ka kɛlɛ a ka kɛ a kɛcogo la I b'a ye k'a fɔ ko négociation u avancera kosɛbɛ an ka ministre min bɛ yen ni ale bɛ lakanali ko kunna ale yɛrɛ ye tile damadɔni kɛ an bɛ don min na I ko bi Russie jamana kɔnɔla la kumaw juru kun u bɛ ɲini ka ɲɔgɔn sɔrɔ nka n'i ye ko in ta k'a lajɛ Russie jamana u ye u ka condition olu fɔ n'i y'a condition ta k'a lajɛ a dagosi ka bɔ fo ka taa fɔ a to ten nka wari a man ka caya jamana ma janko lakana o sabatili la n'i ye ko ta k'a lajɛ ko kalo o kalo a bɛ bɛn euro wari a miliyɔn 10 ma euro wari miliyɔn 10 euro wari a miliyɔn 10 kɛlɛcɛw ani avion u bɛ na ni o caman ye bamaji mana kɛ fan o fan a bɛ kɛru ka susu ka ko lato a la ko ni a ko ta k'a lajɛ Russie jamana k'u ma da o dɔrɔn ma euro wari miliyɔn 10 o bɛ di kalo o kalo ko I bɛ tila k'a ye a ye fɔ fɛn min ma ko mine sanu dingɛ ko olu caman fana bɛ di u ma u bɛ sanu bɔ u sago la u ka maa minnu bɛ yen n'olu ka baara ɲɛsinnen don dugu jukɔrɔfɛnw olu lara wulili ma n'a bɛ f'u ma ko géologue géologue dɔw b'u bolo olu kan ka na jateminɛw kɛ an ka jamana a sanu bɔyɔrɔw ko bɛn ma kɛ fɛn min na fɔlɔ ka kɛ ni kunnafoni di sɛbɛn ale ka fɔ ye o de ye mine jumɛn de kan ka di u ma mine minnu datigɛlen don walima mine kuraw de kan ka di u ma ko bɛn ma kɛ o de la fɔlɔ négociation a bɛ o yɔrɔw de la kunnafoni di sɛbɛn a taara ɲɛfɛ a y'a yira k'a fɔ ko ni nin kɔni kɛra ko kɔni don ko a ka di jamana kɔnɔden caman ye ko nka ko an ka hɛrɛ ko o ka dɔgɔ a la fo ka taa fɔ a to ten ko sabula ko u bɛ Centrafrique bi ko Centrafrique bɛ ɲini ka a f'u ma sa ko a ka ko nege taa na a ye taa sabula ko fɛn caman bɛ yen Centrafrique ma se k'o bila u ka bolo kan k'olu kɔni y'u ta kɛ min ye sa olu y'u ka douane fanba ko o di u ma maa o maa de bɛ tɛmɛ sira kan sa I bɛ wari dɔ sara nin société belebele in ye lakana kɔni u bɛ a sabati olu ka douane taxi caman kɔni bɛ yen ko fɛn min ye Wagner ye Wagner bɛ sɛbɛn Wagner mais I b'a kala merci ko n'i y'o ko ta k'a lajɛ ko fɛn min ye
bangi o de Centrafrique faba ye wa o ko lu koni ta ko unigite ulula bi ko sabula kumani kuma o femiye mobili babollaw ni mobili miseni bollaw koni melajo abe taxi sara o kambe domine ko be ani o ka négociation ko a avancer no kosobe al no asoro tigano mabla a sebena nga ko ala tna meble ibaye ka fo tigano obna bla sebena irisi o ka mercenaire o bena angaji mana kono o ninga na lagana ka batika bamwaji awale ko ulukele nyobe nyobugo gata kambala ero wari a million temps ko de kanga di kalo kakla ka min chama ko obla uka bloka dugujugoro fe uka abo usagola o ngamme ka fami nyinu fe no lakana o be sabati fukata adana ko franci ulukoniya adombi ka foko ani rishu ka mercenaire ulube nyogonyela abe foko mercenaire nga mercenaire munundo rishu ka jamana ere nyemo debe ako ajalatike ka soldat normalute nga mercenaire munundo rattaché no directement au gouvernement odo abe o choko de la gouvernement ne ba négocier société o be sorokana kana kele comme oke anyi odo fukata se adana na an wasara wati mina o be soroka sigi kata uga jamana kono adama ben jaraben le cerveau abituka ninto au ka info en temps de guerre on a besoin de mercenaires pourvu culture dans le même sens que nous adama mtuka info adama ben jara le cerveau mateni chaque sidibe mas aganya a ko flene to we fen of ko on fait rien pour rien ni bela lebe munye doron so an yere ka chesiri ne bode ye ni be ko fe sabula to foite no ko mumuna kele kiye ka ba kiye gansan ni min boro ko munu flene ko o duma so al foi manga fale lakana la tieno so lakana be fen be nyefe mais so fen munu bra demander ni temps a ko fa kololo bi ke muye ni ngali gelen sabula u flen Warner flen abe Centrafrique bi abe domne go bi abe Soudan fene abe Soudan fene la yoro la donc mais il faut en comme en haklina be lakana muna yere ala bolu yoro mununa il faut atete c'est comme lakana te o chugula ato hauteur la donc maintenant ambe en yere de pousser 600 c'est comme en yere kan lakana ta tabarkala voilà en armée ga jojo la tari eba ko chugudi mas andi la kuma info nga be fo France gata Russie kana jangata Pol kana il faut avoir une très bonne relation diplomatique mas nous mena ou bena andeme on n'en disconvient pas mais demain mindo c'est un échange de quoi avec tara anya fo name mo wuli anga relation ke en union relation bilatérale ke en union mas au cas soro an yere ka herebala au cas soro abita evita soro ne ben ta soro tout on est égal mais ameka dogen ko parce que ko tabe ka sens unique yo ameka na ni mi yere on n'est pas confiant parce que nous meka mi demander ko lu ba ngala kana sabati masi utuna se ka ngala kana sabati iba fo an hakli bala chugomna o yekele flana u bena do min ko fana la mas ni bemna na kala ta ke problème ni takali nya fetu merci ben yakilna do makura ba ay chugodi mas ibado jamana be yoro mina bi jamana mago be lakana na mais il ne faut pas que angata do kola min fana be ke problème ye tale nya fetu parce que ni mali ta ka laje ala ni lakana no fe mali be difficulté do kono bi donc sikika kuma kono nana il ne faut pas que ikata do kola parce que ki mago bala bi même jamana c'est problème ma dona na taula parce que ni fait nous flene il be ne ko ni fait mas ou be anga chege ya foto comme na ne fait anga force do anga armée la armement flene ambe ni min di numa ni wari do te se ka armement sangana an yere fe anwa o de ka gele o de ila o ni ngale ne o de ka gele bangalan do bi ka armement do be an tout soro bi anga jamana tout soro mais pourquoi makura on a su ni ay mali be ni di embargo kele no anga armement ko dowla armement do be antise ku soro an yere yebi mais est-ce que on Allah kana yere ame jakulu kono est-ce que on Allah kana yere kadi oluwe ni ngali fleti mambla mercenaire kula ni asoro sewre bani
ɲininkali filɛ nin c'est pas possible jangana kuma tɛ nin ye jo good lord Jonathan lamɛn passe e bɛ tɛmɛ o b'a to ni an bɛ nin bataki in ka ɲi dɛ ko bravo Tariba les pleureuses en Afrique centrale surtout oui ça c'est parole du chef voilà le chef de Banangabou voilà merci Adama Diallo ka ɲɛbaw la ka kulobaw la ko ka foli lase aw ma yan fɔ Espagne an yɛrɛ ka foli b'a ye an b'a fo tabarakala an bɛ taa ɲɛfɛ n'an taara ɲɛfɛ kunnafoli ale de bɛ maa fa ka sɔrɔ i ma dɔwɛrɛ bila i da jati maa kunnafolilen a ka wusa ni maa kunna sirilen n'an ye kunnafoliw ta i b'a ye k'a fɔ CEDEAO a ɲɛmaaw u ye ɲɔgɔn ɲɛ kɛ u y'a kɛ dɛ Goodluck Jonathan u kun ye ale ci ka na an ka jamana kɔnɔ ale y'i kɔ don an ka jamana la tarata araba ani fɛn min ye présidentw ye u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn sɔrɔlen kɔ a ye dannatigɛli k'u ye a kɛra olu balen kɔ i b'a ye k'a fɔ CEDEAO jamana faamaw u ye kuma ta kuma talen kɔ tigɛ a ma don a na la u ko k'u b'a ɲini an ka gouvernement fɛ a ye fɔ fɛn min ma ko calendrier ka waati ka a fɔ waati min ni a jɛlen don ni sigasiga t'a la k'a fɔ ko kalata a bɛna kɛ nin waati a kɔnɔla la u ye o fɔ k'u bɛ fɛn min fɛnɛ ɲini délai min ni a fɔlen don transition jɛnya la ko a kana tɛmɛ o kan ko y'u kantigɛ da ye u ye o yira u tilala ka min fana yira sabula ciden bɔra yan ni kan min ye ka taa f'u ye u ye baara kɛ ni o ye ciden taara n'a ye u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye an ka kalata ko foyi tɛ a yira bi k'a fɔ ko kalata ko a bɛna kɛ ka bɛn ni a waati ye k'u b'a ɲini gouvernement fɛ ko kow ka teliya joona ka kalata baaraw ko olu daminɛ joona ka bɛn ni février kalo ye sabula ko o de dati o kun fɔlen de don olu ye ko bɛn kɛra o kan sɔn kɛra o ma don tɛmɛnenw na kalata k'a bɛna labɛn minɛn min fɛ k'u bɛ fɛ fasoden bɛɛ lajɛlen ka bɛn o la n'an bɛnna min na n'an y'a dɔn min yɛrɛ ka ɲi ko ka kala ta n'o ye organe unique de wa CENI de wa administration territoriale de wa ko o bɛɛ bɛ anw de bolo ko nka k'an ka bɛn dɔ la jama fanba o mana bɛn min kan ko ka kalata ko o kɛ ni o ye assise nationale ko o min kuma bɛ ka fɔ an fɛ ko kosɛbɛ don ko ni a bɛ se ka kɛ ka bɛn ni kalata yanni o cɛ ye k'a ka kɛ n'a tɛ se ko ka a bila ko ni président kura min nana ko o bɛ a baara kɛ ka taa se assise nationale ka taa se réforme tɔw ma u ka kuma fanba a bolila réforme ko fana kan o réforme minnu bɛ yen minnu ka gɛlɛn fo ka taa fɔ a to ten ko k'a to ni président nana président min ni bolodenkɔni sinna a la kalata kɔfɛ ko k'a bolodenkɔni ko k'a to o ka réforme kɛ o k'u nisɔndiyara kosɛbɛ fɛnɛ bandaw ale ni Muktar Wan olu bilali la ka tila ka cabinet ka a dayɛlɛ u ye ko o diyara u ye kosɛbɛ ko minɛli minnu bɛ ka kɛ bi ko tiɲɛ don ko minɛli ka ɲi ko nka ko maa minnu bɛ yen n'u ye président ministre kɔrɔw ye ko ka maracogo nasugu dɔ kɛ olu la k'o tɛ bɛn hali dɔɔni ala tɛna mɛn k'u bɛ maaw bila ka na an ka kasobow lajɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ o maaw u minɛcogo ka ɲi n'a ka ɲi a fɔra a banna n'a ma ɲi k'a bɛ fɔ ko ka minɛcogo ɲuman ɲini u la nka k'u tɛ n'u da don a la ka maa bɔ kaso la walima ko ka ko wɛrɛ kɛ o bɛ anw ka kiiri bolo k'u kɔni bɛ min fɔ ka gɛlɛya délai ko fɛn kana fara o kan o ka to a cogo la u ye nin de fɔ voilà kɔrɔfɔ filɛ nin ye kɔrɔfɔ wɛrɛw bɛ ka tugu a la nka ni kuma bɛ di aw ma n'aw bɛ kuma aw bɛ kuma walima an ka kɔrɔfɔ tɔ an ka o tugu a la de Mas ne bɛ fɛ ka kuma transition ko in na bɛɛ ni hakilina don ne kɔni ka hakilina ye min ye olu ye kɛ transition fɔlɔ ayi transition CEDEAO ta CEDEAO ko transition janya ko olu ye wagati min fɔ k'a kana tɛmɛ o kan mas gɛlɛya minnu b'an kan yan CEDEAO b'o o difficulté ninnu a b'a kalama mais a bɛ ka démarche jumɛn kɛ pour que ka dɔ bɔ a la c'est-à-dire n'i ye Guinée ta k'a lajɛ ou troisième mandat brigadier qu'est-ce que CEDEAO a fait mais sisan coup d'état kɛra min kan CEDEAO tɛ ka jɛkulu wuli ka taa yan donc ne kɔni fɛ CEDEAO kana k'a bɛ décision ta anw de bɛ jamana kɔnɔ anw bɛɛ de ye jamanaden kelenw ye anw de ye maliyɛnw ye
mas ni malien den wɛrɛw bɛ ka fara ka bɔ la ka tugu CEDEAO ka hakilina kɔ an bɛ difficulté mun kɔnɔ a dogolen tɛ mɔgɔ si la moi je pense que intérêt tɛ kelen ye mais mas ne kɔni fɛ jamana in kɔnɔ an ka lajɛ min ka ɲi Mali ma an bɛ se ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na Mali den bɛɛ kan ka kan kelen fɔ ka sababu kɛ o ye i yɛrɛ b'a fɔ kulun kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ bɛ kulun kɔnɔ mais bɛɛ ŋaniya tɛ kelen o de ye gɛlɛya yɔrɔ ye kuma ɲɛna ne b'a dafa dɔɔni a dafa to CEDEAO ko foyi ma labɛn pour an ka taa kalata la ko ɲɛ tɛ foyi la ka tila ka fɔ tuguni ko ka kalata kɛ février la o ye kalata sugu jumɛn u ɲininka kɛ u y'i jaabi o ne bɛ fɛ k'o de ɲɛfɔ an ye aw ko foyi ma labɛn ko pour an ka taa kalata la fɛn min kan ka kɛ kalo 18 baara o de tun bɛ taa kuncɛ kalata la o tɔ ye kalo 6 walima kalo 5 ye foyi ma labɛn o la mais aw ko ka kalata kɛ février o ye kalata na sugu jumɛn ye ɲininkali filɛ nin ye ne delila ka fɛn piste chronique dɔ senfɛ a don a kuma bonyana ma ne ko foyi ma kɛ pour an ka taa kalata la mais kuma kura tɛ o mais comme CEDEAO de y'a fɔ a balila dɔ la sinon foyi de ma kɛ donc na kalo 5 an ka taa kalata la o ye kalata na sugu min CEDEAO k'o ɲɛfɔ an ye tɛmɛ n'a ye tɔ ye ni ko n ka tɛmɛ n'a tɔ ye Cheikh on en parler ayi an ka taa Tari on en parler non ni an bɛ taa fɛn min ye Choguel Kokala Mayiga a ye bisimilali kɛ kunun maa minnu bɛ yen ni o ye lasigidenw ye les diplomates accrédités dans notre pays lasigiden jamana minnu lasigidenw bɛ an ka jamana kɔnɔna la yan a ye u fara ɲɔgɔn kan kunun ka walawalali kɛ u ye transition a taacogo la i b'a ye k'a fɔ baaraba minnu kɛra a ye olu ɲɛfɔ olu ɲɛfɔlen kɔ k'a ban waati min na a ko fɛn min ye transition a jɛnyali walima a surunyali k'o bɛ fasodenw bolo a bɛ fasodenw bolo cogo di sigikafɔ belebele min ni a bɛna kɛ n'a bɛ fɔ a ma ko assise nationale ANR ko n'o kɛra k'i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de bɛ a décider k'a fɔ dɔ bɛ fara a kan walima dɔ tɛ fara a kan an mago bɛ kalata mina min na olu ko o bɛɛ ɲɛfɔ Choguel Kokala Mayiga nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye a da ka se a ma k'a fɔ ko dɔ na fara a kan walima dɔ tɛ fara a kan nanzarakan na Choguel Mayiga annonce que les assises détermineront la durée de la transition assise o dɔrɔn de bɛ se k'a fɔ ko ni transition a bɛ jɛnya walima a bɛ surunya n'i ye o kunnafoni ko o bila kɛrɛfɛ i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye Goodluck Jonathan ale min ye CEDEAO a ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen an ka jamana kɔnɔna la yan a ka tile fila taama a kun cɛtɔ la i b'a ye k'a fɔ a ye kunnafonidilaw wele kɛnɛ kan kunnafonidila dɔ ale ye ɲininkali kɛ a la k'a fɔ ko CEDEAO ani Mali transition ɲɛnani ko hakilina jumɛn bɛ u la ale fɛnɛ seginna nin kuma kelen kan ko fɛn min ye Mali transition jiyali n'a surunyali ye ko bɛ Mali yɛrɛ bolo sigikafɔ min ko ni a kɛra ko ni décision taara a kɛnɛ kan ko bɛ faso jama yɛrɛ bolo ale ye nin fɔ a ye kunnafonidila jaabi nin cogo in na n'an bɛ taa ɲɛfɛ kunnafonidisɛn min bɛ yen ko le point ale ye dɔ fara kunnafoni kan ale y'a jira k'a fɔ ko les jours de Choguel Kokala Mayiga sont-ils comptés à la primature ɲininkali tɔ min ka a gulon Choguel Kokala Mayiga jamana fanga ɲɛma yala ko a ka primature sigili k'a sera a dan na wa walima a bɛna se a dan na de a ye o ɲininkali kɛ ko sabula n'i ye CEDEAO ka wulikajɔ ta k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ CEDEAO bɛ fɛn min nɔfɛ bi o de ye voter u ka kɛ a kɛcogo la a kɛ kuma la kuma min ni o fɔra k'o ye parti politique dɔw yɛrɛ fɛnɛ hakilina ye koyi kɛrɛnkɛrɛnnenya la parti dɔw taara u tɔgɔ ma sagajigijɛ tɔn ni o ye parrainage Baba Cɛbile ale ka tɔn don fo ka taa se Bugunikaw ka belebele ale bɛ tɔn min ɲɛma yala bi Blaise ayi Blaise ayi ale tɛ tɔn ɲɛma ye Bugunika jumɛn jɛn ne b'a dɔn Cɛmɔgɔ merci professeur il est professeur oui il est professeur Cɛmɔgɔ il est professeur dɔ kɛ Adema non ale tɛmɛna doctorat la professeur ye titre de titre de don wa diplôme tɛ yan titre de don diplôme d'antidoctorat titre honorifique don o de dɔ kɛ a bɛ attribué la pendant
mais ne jane se ka a fo ma professeur ma a te fi ma professeur a ñingal do sa ne ka ñingal de ke titri mu fana do ate dite wi ite ga docteur ma je ay bajini ma docteur ni fal golo be gele bajini o fa aka na docteur non le docteur ça professeur kon kay anto farato waga comme professeur Kadaye donc professeur Brahma comme jangine ta inventeli la ya dongo am fana be ni dai la ayo franto waga professeur Brahma ye Musa mi fasa o kadi ni zona professeur Kadaye to ko rosa ini professeur don dina donga bonyo joni lo tigi ya akala no dayo non mas Musa ko ka fi ma ko professeur Jack ko ka dai la ko professeur Jack professeur Jack de quoi professeur Jack no fora avec la donne mais jangina dongo donga be to ko kura dai la donc am fana ba ta multiplier ke ni ya yere kala nyini yo ndem wasi kala nyini ame dore kay na professeur Jack ya jago foko transition ko shogal ko yala kabina to premier ministre la wala ma atna to ala na ma ko nyinga lube ke awo akilinga jimembe yere la sabula asiji go kuma ako balani no orola abalani no da na sera ka ke shogal abza ga na to akuna wala ma na atna to akuna awo na jagine ibaro ni asiji go kuma mun flene sogom bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan sogom yaasa ni assise bɛ se ka kɛ succès cogo min na sabula a kɛcogo a kɛ wagati sogom ani a bɛ kɛ lahalaya min kɔnɔ sogom o bɛɛ ɲɛfɔlen kɔ mɔgɔw ye sogom intérêt mun bɛ sɔrɔ a la sogom déjà o dɔnna ka ban mais mun ye Choguel ka toli fanga ɲɛmɔgɔya la halisa i n'a fɔ o ɲininkali mun tɔ min sigilen filɛ mɔgɔ si tɛ sini dɔn mais mun ye a ka to yen ou bien a kana to yen nɔ ou bien transition dire ka janya ou bien a kana janya ni maliyɛnw bɛɛ y'a décider k'a fɔ ko dɔ ka fara a kan dɔ ka fara a kan foyi t'a la sabula jamana bɛ lahalaya mun kɔnɔ bi n'i y'a ta k'a lajɛ sɔgɔm insécurité totale de bɛ yen n'i y'a mɛn i b'a fɔ ko i bɛ taga fɛn kɛ k'e bɛ taa campagne kɛ yɛrɛ kofɔ ninnu ni fɛn ninnu kɛ ni élection sera o de bɛ dabɔ yɛrɛ kofɔ ninnu de bɛ dabɔ donc maintenant e bɛ taa yɛrɛ kofɔ kɛ min insécurité la an bɛɛ y'a ye élection législative tɛmɛlen Sumala Sise taara yɛrɛ kofɔ la Ɲafunge mun y'a sɔrɔ bɛɛ y'a ye donc ala k'an kisi o ɲɔgɔnna ninnu ma donc maintenant ni insécurité bɛ yen nɔ il faut que fɛɛrɛ de ka ɲini o la fɔlɔ a kɛra cogo o cogo hali ni a bɛɛ ma se ka dɔgɔya sɛgɛn caman ka bɔ a la insécurité ka dɔgɔya yɛrɛ kosɛbɛ donc an ka sɔrɔ ka taga kalata la donc a kɛra cogo o cogo o la nɔ bɛ sɔrɔ ka bɔ nɔ bɛ se ka bɔ ko la o la sinon n'o tɛ a ma nɔgɔn ni ɲɛ tɛ ɲɛla la an ka to Burama ka kibaruya tɔ dafa awɔ an ka taa n'a ye bariya an b'a a lajɛ ni ka tɛmɛ ni a ye ni ka a dafa i b'a ye k'a fɔ kunnafoni di sɛbɛn ko ten ko les jours de Choguel Kogala Maïga sont-ils comptés à la primature a ye ɲininkali to min ka a gulo CEDEAO ko bɛ wuli ka jɔ la bi CEDEAO y'a ka laɲini olu bɛɛ lajɛlen fɔ u bɛ fɛn min nɔfɛ u y'o fɔ n'i ye o ko fana ta k'a lajɛ wuli ka jɔ o bɛ ka kɛ zonba kulew olu fana nɔfɛ bi o tɛ maa caman ka jimisira fɛ ko n'i ye o fana lajɛ organe unique maa caman bɛnnen tɛ o la n'a kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ka fara ɲɔgɔn kan fɛn min ni o bɛ na a to ni danbe siri Choguel ale ka baara la kunnafoni di sɛbɛn a ye ɲininkali to min ka a gulonnen to yen ko yala ko nin fiɲɛ belebele saba in Choguel na se ka kisi nin bɛɛ lajɛlen ma ko ɲininkali to min ko a bɛ yen nka Choguel maa don maa min ni fɛɛrɛtigi don nin bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛ bɛ a bolo don n'a nataw la nin ko a na jɛya fasoden bɛɛ lajɛlen ye a bɛ jɛya ni dɔgɔtɔrɔ de tun bɛ kuma la dɔgɔtɔrɔ tun bɛ k'an wele docteur Umar Mariko parti Sadi ale ɲɛma o don a ɲɛmaaba don a ko kumaw bɛ yen yana an ka taa ɲɛfɛ kumaw bɛ yen an kun ye kibaruya dɔ di a di dɛ professeur a diplôme a bɛ yen awɔ c'est des institutions qui fait des a bɛ koyi des recherches académiques scientifiquement ou donc a bɛ professeur a bɛ yen komi n ka kalan ma taa yɔrɔ jan n fɛnɛ dɔɔnin quoi ni an bɛ a kɛ to ɲinikɛ maaw fɛ a diplôme a bɛ yen dɛ a bɛ yen awɔ mais comme an fɛnɛ b'a fɔ dɔ ma ko professeur n'a fɔ mas bɛ mɔgɔ caman wele plateau la yan nɔ a bɛ f'u ma ko professeur weleli cogo b'a la voilà n dɔgɔnin yɛrɛ filɛ k'a fɔ
enfin Youssou Koulibaly par là ya agogo ko mas professeur Mas il a dit voilà professeur Mas bangira mer muso fana côté ko professeur Mas ouais ni fana gale lolo tigi professeur bon Ali Boli ale fana ko professeur Mas voilà ni gale mo bra a fe goy ni gale lolo tigi de voilà ni do nyaw bangale ngale voilà akanga a fo ma goy professeur to kan kadi goy agra lolo tigi saba jaw len olu te fangale be olu be kile boro la ne ba mi yoro la te fangale be ya am ta sugula walba antitani kuna foli atotra ma kelendro ka a confirmer ko professeur me ka le dro nga confirmation kono ale a confirmer dro me welala ki ma ay atiki bare do ga kalani Einstein nga kalani kilian den Albert ay o dona bela bon anu ma kalana su kelenge sa c'est de salva o le professeur ay no le sa atela fima professeur ite ni jagi no atela bo chema ko professeur Tony Jagi bonema iga Tony Jagi agent de terrain civil anti terroriste maga tiki kono hein maga tiki ka fe maga bini jore voilà maga Tony men hein Abana, il a confirmé. Ah, il a confirmé. John a confirmé. Il a confirmé. Parce que comment on fait un Akala, mais ça est kala. Mais professeur Mas en quoi professeur en quoi en moulou quoi mana tariku professeur tariku mas agra pare ayo kujara ma be polo agra jigla tege no agra jigla ma akay e kon kondele no mo ni na fo mo la ye foro kada foro ka ajira minanya ni na adina wuri yana ka ko ga bada mu ne ba wuri girani ore anjana akato grave professeur dans quel domaine professeur en tarif en mana non ça moi si ça c'est chaud ça ya do batagi jigiga basigo ka don la gal be fo wata me fe ko kata basigo non il n'est pas invité na soro ko nugo ba kun keleno ko c'est virtuel il n'est pas invité basi virtuel lo de son histoire de Bachi là c'est pas virtuel il est là jusqu'à quelle heure an me jigi jona juma ko ma kuno ama delega dungoy ay an nen ya me jigi jona juma non ma fait men dunro voilà mais jengenge iba kalama mas nye Sidi Kunta ay kanu takala ne oti burange c'est mon burange Mas devient le professeur de Casa de Papel les dames sont de Casa et Nairobi wala Jangina tu choisis ton nom jengne bige fin yana burange den voma Ibrahim Renvore Ibrahim Goudrou comment Sidi Kunta comment asna Casa de Papel décrit le professeur de Casa Casa c'est quoi tu connais pas avion Casa tu es en retard Nairobi et aide wabi aujourd'hui avion Casa Jangina toi tu choisis ton nom voilà pour les dames sont quoi bon ay jangana burange do Ambranga dames sont Nairobi sont des grands hommes burange do avant de réagir. Le Casa de Papel, c'est l'un des films les plus attendus aujourd'hui au monde. Tiens, veut la brancher les nourrir. Quoi? Le plus attendu au monde. Le Casa de Papel, à Bora l'autre jour, à Biame Dom Naratani, combien de milliards de vues? Bon, merci. Professeur. Aïe, c'est bon. Bon, merci. Merci pour la considération. Ana papi ko magla yo na mo plumo. Ada. Merci pour la considération. Voilà, professeur. Siga Sumare ame foli ko dama. Kasumare. Voilà, ale ko depuis bité ko professeur yi. Voilà, ko depuis bité professeur Jack. Voilà. Moi en tant que karambe fena ko professeur yi. Mais un professeur nous titre minu me dans et tu le voir Yubandao ale fena ko professeur. Karambe ko professeur. Ko professeur. Aja ngala. Dana bala fiya jira saw. Na.
parce que ni adi terme na kala yana ga si manalo adi terme do ni karame do ay kadi tar ya kala mune bola abalo folo min tira ko kala mai che ko be ka mo kele ne ko ga confirmer o confirmer ni ka mo ni ngale da ko no karame kuna foli ala ko professeur en communication en ce moment o ko ni la on est d'accord amo gradué de mo kuna foli ala de be ma fa ka sore ma dore bla ida ko na foli disba les french ay babu ka boga bi komu akoko femi ministre mi nale ga chanye shi no kiri anin kiti koma anga jamana kono lala aya ayira ka fo o ko wuli ka jo o de be ka ke ambe domine ko bi kiri fe ma o mabe ka fo ki furba wari ka adu ibolo flala o sharia re be ka ta akoka ma ibolo fem be la jile o kamine ila fen kura mi no be na faraka o ko ali bolo fem mu bi bolo ka soro ima shweli ke o ko o be fene be mne ka faraka Jadi de ay ni mani ye bo fe munu soro shweli la olu be mne la no ma bo korole mu mi bolo olu mu be mne ima munu soro la depuis ma shweli ke mu mi bolo ka be mne la bashito la ashara ka ne akala je kany ayde ama go lutte contre la corruption abel be mne akai che ku miri demaya u fana demaya me demaya ti ya ma shweli ga amay sai sa che ka ku mina me korole u ga miri demaya la famille min ta ni na soro tabonu notabo men ni korole mi ubo nyangili de ayi nyangili chuko da be mne korole in to be ta dun la famille là on est solidaire ay ma dogo famille be ga shweli ga ma ko famille mu yalla solidarité ay sabali koy akay ne angata akay kuna fuli aya adi chuko la ko barabe ga ta sira min fe ka kay 100 ans pour les voleurs de la République leurs biens seront désormais saisis y compris ceux acquis avant l'ère rapide amaba toga maba torabe to ka na blea voilà donc comme mineli ko ka ake chuko la voilà bon Mariko docteur Sadi Mariko akoko bachili temeli mingeya oko kuma do fora ko mabe amaha docteur Kuti ale ko jogo do la ay abenali awo abenali abena tabarikala manai abe jore goy abe jo voilà bon anga kuna fuli laba ante odi ni nga soroka tani babuye adi voilà ni e utaka laje oye femiye ablay kone ale kuna andasira ni korofo ima anga malikura akeneka on ga ambe kla ka shika kambi sabula nanzara côté la répétition est pédagogique merci odo femiye Sirawo temeli minge enfin temeli akunchele iba ka fo baraw olukera wala li akera primature veneo e premier ministre akachake dai yenye folige yenye foli mimato faso den klinglem bela gile miseka afamu premier ministre ninga go belebele flabe alabi abefe olukake afolo o jume assise national no ye shiga foba min keneka welebna bla faso den klinglem bela jelema bekana itafo I hakilna mi faso jolela ikana afo belebele ba fulana oye organe unique de gestion des élections chakada kele mi ni abena fena be femi no oye kalata mi premier ministre yere akafola ni abna ke kalata mi jabi bebe faso den famba abela jelema wakoni ko takalaje wele abena bla bela jele ma jamana in kono lala mawbe wele mawkana u haklina ulu fo keneka o ni haklina u fora o abela jele meta teme nyemisena ninga tente ninga bara ko okeni aye senikaw ulu wele lendu muso jeklu ulu wele lendu demiso ngaton ulu wele lendu mamunu be ni ala yo sigiro be nga togodalma nabe fama golle moni rural ulu
welelen do le monde des affaires munun be ni o dabe jagola olu welelen do les organisations de la société civile olu welelen do le monde culturel seko ani dongo tiglamaw welebe bla uluma les universitaires mamunu kalalendo alnu talona ou siendengoni abe isebe olu welelen do les religieux dine nyamaw olu welelen do les confréries traditionnelles o de donzo yewa shomaw domaw komotigo anato les chefferies traditionnelles nous anga dugutigila kawye wole ablaleno uluma les personnes vivant avec un handicap mamunu garsiga keleno lujuray wole blalendo uluma les chambres de métiers et les chambres consulaires nimbe weleleno bref l'ensemble des segments de la société wole blaleno nimbela jelema begani itafo ni nimbela jelen fora watimina abesoro ka tente teme nyemisena conférence nationale munun kera ka teme fe munun fene kera na fa mako dialogue national conférence d'entente munun kera ka teme concertation munun kera o be jabi fene be frani jabi ka o ninga soro ka wuli ka joke jamana abe josi kura minta o be soro ka fo ni ko ta ka laje o iba ka fo hakilna kura munun be na fara kurolew ka bela jile ne be fara nyogonga ani M5 RFP o le wuli ka jominge o lu ka lanyini ku e fe munu ye o fen fene be taninga do ala assise national ko abe adam ne dogo kun kononto ata bla dogo kun tana abara be ke o konolala recommandation chama o be na bo akonolala no lo bora akonolala o mawbe soroka alaje abe fomi mako la relecture de la loi électorale Chera kese mimbe ni abe voté a jalatige anga jamana konolala yanno yelema obedo ola la relecture de la loi portant charte des partis politiques parti politique olu wanya jamana kono asigichugo na fulo kasabi mi meta kadi uma obela jelembe taninga alaje l'élaboration de l'avant-projet de la constitution au fenebelaje l'élaboration de l'avant-projet de la constitution ojme jamana shera sumakura mimena takadi ama o bara mina o jose o nyajoro ko be se ka sememina o olu fene beta akofe la tenue du référendum constitutionnel jamana shera sumba kalata mime o yele mali jalatige o fene bara o be soro ka ke ni bele be assise kono ko flana o ye jumain o ye organe unique de gestion des élections anga jamana kono chagada sabade kundabe do élection alla benina seni DGE kafara administration territoriale ka na kunchera o femi ka jabi ko olubo jabi labon cour constitutionnel ko o barake kanim barake minan sabaka abe franyo ga ka akalanzo nyogona abe fodi ma organe unique ko o bara o de fene bena ke asongo ko o kanogo wa jamana na magobe kalatala wati ko abara beke bara kunfula ko obe buli feminga o de maliya munu sigileno jamana koka ko olu togo sebe jona wala sa ko kalata sebe ubise ko osoro ni o kota ka laje mawere munu fene be nu ushi sera kalata o lu fene to obe do gafe kura kono o bara ba damne octobre la katabla décembre la amaba femiye carte d'électeur biométrique o lu be soro ka bla mawka boloka ama soro ka an labeni nga kalata ko o kono bara belebele flafleni ma unyeka du ngani yala kuma bawi voilà ande ne juru di mauma voilà 20 Allô ante bravo fofana aha sadiri anyiga ko bonu lame awo amana ni ko maliyan ye ambe anga jangata asina angatala sadiri jamana ambe na galon kono fanga ko galon de kono nu bala kanga telia kata election amon ba salama nu ya nambara da election fen fenke o ti foi wala ibe kan nana 2013 election ye ibe kan na mais kanga surasu bari ka te yoro do la ya apporter no e apporter fancy ya ibe ka de fe awo na ma jamana di politicien wara mo ga ta ko kuni ta surama strata agagele ya rabbi ambifo fofana 20 18 65 tu vas porter quoi les jours du concert
Vache ou bien la radio ira ya rabbi ay ne be ka ko nyanyini yede goyi allo salam alaikum wa alaikum salam somo badi torate mba to ni jamu ko Ibrahim Drame mbi awle ko sukro la Drame mbi ko mbela milika bla jina ko me milesa mimi ko ya kanare musa ko tabarkala ayo bo o hukumu ko nana buran ko fala je mako abura ka min ko keleno am be ka jangata sika ko na anga hera borela e bi ka era mola ko ngami flangu nani ko ngai barake minani ni malende ngute me kubla koko la malika tanye kama ni fa indi serake oche angu dem ko tamara la mbaw alo mas ante anto mba to ni jamu ko kola jele bana bula kuma bibulo mas aka mo ka dal magal mi rijiga na dina vraiment ami deli de ka ko sabra to rishila kana ka wo wato rishila kana ka vraiment ay abi jamana nyama wuro bolo goy ate ma bolo me aka mo ka taru na ko na ko sanu mo ka ta ko vraiment ko manga bo vraiment ko sa ko to ne ka fa dungu ndebe otolu akilna beni akilna de do kana ka mo ko ni ko na madan fiyo ay beni akilna do ala ka nya ka da ya rabbi ambi salam alaikum professeur Djema anyana ibe ni professeur fo ji ni professeur fo ji bola professeur mas mas neko o poljon ko ko na bos no la folo fa ko poljon bes no de la fa poljon ni tano bes no de la sa ya isa ko mo ko bos no la aflere mi ese dato o da gere de o ni sa ko na ba to mene o ko te tuguni sira ma ta ko yelde nyana bo farasina mo ko sigi tege sigi mo ko se daw nyana bo am ko ta mo ko la don ta sigatala poljon ben no sira fe o hat jaru hat wonyo era mo ko hat bos no ko la nga fe len folo do ka folo kana ta aflere amu deli ko ka bos no ko la folo tabarkala voilà sidibe allo sidibe baji fo tanaya dengan bifo ajaranye imam buguda fo aklobila ambado be frankin bo tabarkala nga fuli baye ko sobe benga wati baba ku nga fuli fi baye ko sobe ni ala sona da kuma ku men minga surundo do borabi ya akala sifa surundo baka shukra ka o sugar ka ina ma ka sugar ka kontanan afilla ake president program banga mi mera kalo banga allo wala iba yoro mina tamadoni voilà voilà c'est ça quand quand ça o yo mi na afilla o mi mena kalo tani shige ebo ka kalo tani shige konte ni mena kalo kono tonke ebo ka kile konta ko no wo fi dai aflede ni sugar ka gen sugar sika ka president to ifa ako flede o ba president ma adam ne wa ale da adam ne ebe ka kile sugar ka kile konta to ka president o ba sugar le na president na ni sugar le wa be sugar na ni president ni ngal tani Porque na nyana bebe to na manya bebe kenyo kwa fe nunu zo to ka to esa ka da be red mega e be sugar ke sugar ta ka asum to ta ka ta bule ka akoteni asu we ke da adam na wakati sanjo da na da asum ne ba ko no afro wa to swatu bula no fura ka na jora wa to swatu de bula afura e sugar mi na ma ka so ba ke bula ko ka kle ko da mu na da nunu ka ke wakati ko da ko fe kawagodo na nyana bebe to na nyanya bebe kenyo ko fe benge aflede e be ba ni ka ko e na so ba ka to ka so na o na ka to ko ni be ti ka suwa kritika to ka asim to sa kawagodo na ni ga ni ka o be na be ka ni ga ni ga ni ga so ga na ni asim ne o ba asim ne na ashiminen nana o so da na ni so ga de o aka na asim ashimi ane so ma se ka ka so ga to ka asim to ta na mu ga anyin ngalga flede na to ya ni mari be aka to na manya be ke ko sai be be abana merci Andifo allo yuba so ma sini so ma somo bedi
baasi foyi t'a la alhamdulilayi. An b'i fo dɛ, i ye professeur fɔli min. Non, i ye professeur en communication. Cɛ a diyara n ye dɛ. Professeur des enquêtes. A ma bɛn dɔw ma dɛ. Non, a fɔ a ka bɛn o ma. A ma bɛn dɔw ma yan. O tɛ baasi ye, k'a ka bɛn o ma, an terikɛ Janginɛ ani. Fo bɛ si sama tellement que a ma bɛn o ma. Non, k'a ka bɛn o ma. A yɛrɛ ni Ala sɔnna. A yɛrɛ fana a bɛna qualifier. Ni Ala sɔnna. Inchallah. Ale ye maîtrisard de ye fɔlɔ. Non, a bɛna dɔɔni don. Voilà, ale ye maîtrisard ye fɔlɔ. A fana i ka mɔgɔ ninnu bɛɛ u bɛɛ dogolen don baara in na. Tabarikala. Vraiment an bɛ dugawu de kɛ hali bi Ala ka sini kɛ. Amina rabi amina. Hali bi Ala ka sankɔrɔta di radio so ma. Amina. N'i ka auditeur cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen fo. Bɛɛ tulo b'i la. Mas n bɛ min fɔ politicien ka ko la. Ka girin ka taa élection na. Ka taa mun kɛ ka t'u yɛrɛ feere mɔgɔ dɔ ma tuguni n'o tɛ c'est pas pour être candidat quand même. N'o tɛ kɔrɔ Kasimu ka kuma ɲɛna dɛ. Parce que an ye ninnu ye. 2013 yan. O ma kɛ candidat ye. U yɛrɛ ka parti mɔgɔ min kɛ candidat ye. U tilala k'o kɛlɛ. Ka taa mɔgɔ wɛrɛ soutenir. La même chose. 2018 la. O ma kɛ candidat ye tuguni. Ka taa kɛ mɔgɔ dɔw ka directeur de campagne ye. Ka tila ka mɔgɔ dɔw soutenir. Aw yɛrɛ ka au sein du parti mɔgɔ dɔw ko k'u bɛ kɛ candidat ye. A y'o koron k'o bila k'o tɛ kɛ candidat ye ka taa parti wɛrɛ soutenir. Parti min bɔra aw yɛrɛ la. I bɛ ɲini ka n ka cɛkɔrɔba tɔgɔ fɔ dɛ. Masa a kɛra o. O dugu o suma k'o dugu ma jɛ. Mas ma f'i ɲɛna ne ye parrainage kɛ o n b'a ta. Ayiwa y'a gɛlɛya dɔɔni dɛ. Mas ne ye parrainage kɛ walayi. Y'a ye. Ne ye parrainage kɛ. Walayi ne ye parrainage kɛ. A tɛ tɛmɛ o kan. Ne ye parrainage kɛ. Wa commune kati kɔnɔ n ye min kɛ parrainage Ala kelen de b'a dɔn walayi. Tabarikala. Commune kati kɔnɔ yan. Tabarikala. Mais n'an bɛ politique kɛ. An ka taa politique olu yɛrɛ si bɛ âge min na olu ka kan ka exemple de di anw ma bi. Olu man kan ka tugu intérêt personnel kɔ tuguni. Jamana ko in u ka jamana ko in ta k'o kɛ priorité ye. N'o tɛ jamana in sɛgɛnna dɛ. N'a fɔra k'an ka taa élection na nin wagati na mas. Walayi élection an bɛ taa élection fɛn dɔ de kɛ ka tila ka na sigi an y'a daminɛ yɔrɔ min na. Ninnu filɛ nin ye a signera déjà ka bila. Mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ nin gouvernement na i tɛ se ka kɛ candidat i tɛ se ka kɛ foyi ye. Pourquoi an bɛɛ tɛ bɛn? Solution min bɛ se ka bɛn jamana in kɔnɔ an ka jɛ an k'o dilan ɲɔgɔn fɛ. Élection ka kɛ ninnu ka ta ka bɔ yen. Mɔgɔ kura min bɛ na o b'an kisi kɔlɔlɔ wɛrɛ ma sini. A filɛ dɛ. O le de an k'an teliya ka fɛn dɔw karatu k'u fara ɲɔgɔn kan pour que an bɛ se ka taa ka segin an kɔ tuguni jamana in kana taa ɲɛ. Masmo de fiɲɛna ko wagati kan. A diyara n ye. Merci. Voilà. Ya i bɛ nɛgɛjuru jɔ yan. Voilà. Cheikh. C'est le samedi à 8 hein. Voilà. Tu veux faire quoi? Il part cogo di? Non bon. An t'a gɛlɛya kosɛbɛ. Kana gɛlɛya dɛ. Voilà. Kana gɛlɛya. An kɔni an b'an kan siri. Tu vas cravater. Voilà, cravater. Bien cravater. Ça c'est bien. Sous l'été. Merci. Voilà. Non mais c'est très bien. C'est le samedi en 8. Le samedi en 8, le 18 septembre. Très bien. C'était des enfants, on Très bien. Ni Ala sonna. Bébé ira. Bébé ira Kenega, sen janvier. Et vengi ikumeni morceau meni. Non bon, a bɛ se ka fila dɔnkili k'a la dɔrɔn. C'est bien. Voilà. Comme n ye fila ye a banna. A banna. Voilà. Jama fɔra cɛja ma taa ko k'a biri. Jamana ne kun bɛ dɔnkili jumɛn? I minɛra. Non, minɛra. I minɛra. Non, j'ai oublié. I yɛrɛ ka kuma da. Omo. A bɛ mɔri. Fɔ ma dɛ. Ayi, a bɛna n ka kuma la segin ma. Aw ma dɛ, ko sɛni ɲɛmajɔyɔrɔ bɛ bɔ. Misali kunna. Ɔhɔ. Ka bɛɛ fo. Ayi, foli tɛ fɔlɔ o. Foli tɛ. Tu viens comment? Non, an bɛ dɔw de kɛ baroni. An kɔni musari belebele bɛ n bolo n b'o bila n ka gulokiba jufa la. Dɔrɔn tɛ o. E bɛ kunbɛn ni jumɛn ye? N b'o ka musari belebele bila n ka gulokiba jufa. Kala tɛ nin kan na. N'i yɛrɛ b'a ɲɛ. Kala finman tɛ. I bɛ yɛlɛ fo k'i. Ayi, tu veux venir jumɛn de bɛ k'a la k'e fɛ? Ne ya. Ne b'a sɔrɔ wa? Ne ye miyanka de. Ne ye ɲɛnabɔ de. Jagina a fɔra n ye k'i kusa bala la dɛ. Ne ka kusa bala la. Bala la. A fɔra n ye k'i kusa o la dɛ. Ayi. Non. Ni mun kɛra la dɔrɔn an bɛ. Makɔrɔ kɔni ta dɔnnen don o didadi ye. Tari e ta ye jumɛn? Tari. Makɔrɔ dɔrɔn ta fɔtɔ tɛ. I bɛ ka mɔgɔ dɔ de viser ne kɔfɛ. Sabali. Moi je te vois venir. Woni c'est didadi. N'a mɛ race bâti la ne ɲɛ bɛ la woni la.
Buguni c'est Didadi. Ah. Tari. Guzum. Ya Guzum bala. Guzum fana mwe. Ay Guzum bala fana be. Ni tara bele du enfant fe. Bon Guzum bala de be. Est-ce que Tari yɛrɛ b'o ne bali aw fɛ yan fana. Tari fɛ sa. Kasonga do. Aw bɛ dunu yan ale kun bɛ dunu. Kasonga do sa. kasonga dɔɔni kɛ. K'a ka dunu ba. Voilà, kasonga do. B'o kɛ k'an kunbɛn n bɛ buguni ta fɛ siri ka popilini jɛman turu sanfɛ. Kasonga do, voilà. Ka sɔrɔ ka tɛgɛ ninnu fili tan ka sɔrɔ ka. Ay tɛgɛ kana se ma dɛ. Depuis kelen. Tɛgɛ kana se ma don dɛ. O kuma la sa k'u ka mouchoir fara ɲɔgɔn kan. A banna. An ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Ah le 18. Le 18 bɛɛ ka bɔ dɔrɔn. Ala k'an si jɔ k'a kɔnɔ. Awɔ bɛɛ ka bɔ. Foli dakuruɲɛ kelen. Foli kɛ. Ka lamɛnbaga bɛɛ fo. Ala ka juma wɛrɛ yira. Tari. O kuma ko ni kuma n bolo. Ala ka juma yɛrɛ sa. Masa an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Ni Ala sɔnna. Bɛɛ ka taa Buguni mariage la bɛɛ invité. Awɔ. Cɛ mas kana ko sisan to la ne tɛ faamuya quoi. Merci docteur Cham. Ako bon le docteur de bois flag a fait mago professeur. Bonjour professeur, c'est un réel plaisir que de vous écouter.